Biye tratado ye avril kalo tile 7 san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw aw bisimila an ka kunnafoni setelimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ an ka finitigiw n'o ye cɛ fini tabaw ye Bamaci jɛkulu caman bɛ yen u ye dankari kɛ olu la ka tɛgɛ da min ye bolifɛn n'o ye kamiyɔnw ye o fila kan olu falen bɛ min ye moto sen fila la n'o ye KTM ani sanliliw ani kɛra Tɔnbɔkutu mara de la min bɛ tali kɛ an ka finitigiw ka wulikajɔ dɔ senfɛ. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye nin ye mɔgɔ 3 ye bingannikɛla 3 don min ye cɛmisɛnninw ye minnu si b'a ta san 19 ka taa bila san 21 na awa tigɛ kɔni kɛra ninnu kan ka sababu kɛ u kun bɛ ayiwa binganni wale de la ka ɲɛsin buru dilanyɔrɔ dɔ ma n'o ye boulangerie ye min filɛ nin ye sigida la a tɔgɔ ye ko Medine Buguni mara la i b'a fɔ kibaruyaw b'a ɲɛfɔ cogoya min na. Nin wagati in na an b'an kuda kɔkan kibaruyaw kan Côte d'Ivoire jamana filɛ nin ye ka min ye sɛbɛn min n'a bɛ da sannifɛnw kan ni ayiwa finitigi minnu bɛ yen nɔ n'u ko o ma ko douanier olu ka sɛbɛn don ni u ko a ma ko visa douanier awa a bɛ da sanni feerew kan ni bɛ fɛ ka bɔ n'a ye jamana wɛrɛ la ka taa jamana wɛrɛ la Côte d'Ivoire jamana filɛ nin ye ka dansigi kɛ ale ni Mali ani Burkina Faso k'a fɔ ko visa douanier bɛ da minɛ o minɛ kan ko ka bɔ minɛnw kan ani Mali ani Burkina ni ɲɔgɔn cɛ. Iran jamana y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko lamɛrikaw ka pankuru dɔ bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko F-35A k'u ye dankari kɛ ale la u y'a bon mugu la ka tiɲɛ pewu awa Iran jamana ye nin kunnafoniya in sɛbɛntiya nin bɛna fɔ baramaboli yɛrɛ ka ɲɛsin lamɛrikɛn jamana ma sabu Iran ka ni kunnafoni dilen min filɛ nin b'a yira k'a fɔ ko halisa u bi kɛlɛ min na ko u tɛ fɛ ka segin o kɔ min ye u ka nin pankuru in ye n'a tɔgɔ ye ko F-35A Iran jamana ko k'ale ye dankari k'a la a kɛra Teheran ale dugu sanfɛ tɛnɛ tɛmɛnen avril kalo tile 6 san 2026. Keniyakaw fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ ko pétrole ko mankan dɔ kɛra sababu ye ka maa dɔw bolo bɔ baara la ni o maaw ye jɔyɔrɔbatigiw ye pétrole ko hukumu kɔnɔna na ka tila ka fɛn min ye bagabagali ye k'o ta k'o ɲɛsin nin maa ninnu ma ka kɛɲɛ ni u nɔ minɛni ye sariya tigilamaw fɛ nin kɔni kɛra Keniya ale jamana kɔnɔna na. An bɛna an ka kunnafoniyaw kun cɛ ni banni ko kibaruyaw ye Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tasibila kɔnɔna la nin wagati in na sabu awa min ye jabaraniso min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Muso TV ni kɛnɛrɛ jabaraniso don ale tigi yɛrɛ n'o ye Madamu Jabi Makɔrɔ Kamara ye Ala ye ale ka kalifa minɛ a la kununko tɛnɛn avril kalo tile 6 san 2026 ka sababu kɛ bana kuntagalajan ye an bɛ dugawu don kɛ a ye Ala ka hinɛ ani furuw bɛɛ lajɛlen na ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce ɲɛmadali ani kulomajɔw la aw k'an bɛn donna nataw la.